Foli bɛɛ lajɛlen maliyɛn cɛ ani muso denmisɛnnin ani ni mabakɔrɔ aw minnu sɔgɔlen don Tam Tam TV jabaranin kan ni wagati in na aw ye aw bisimila aw ka kunnafoniyaw walawalali kɛnɛ kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni bi araba ni o bɛ bɛn novembre kalo tile 5 san 2025 an b'a fɔ ko bakuruba minnu bɛ an bolo n'o bɛna walawala k'o da aw tulo kan o la kumaba dɔw filɛ nin k'a yira k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni tajiko gɛlɛya ye anw fɛ yan nɔ k'a fɔ ko fɛn min kɔni an ka jamana ɲɛmaaw ye u kɛlen n'o ka o kɛ o kunnasumuni ye bi o kama an ka minisiri ɲɛmaa ale darajɛ kɛ ni minisiri tɔw ye ka se ka fɛn min kɔni ɲɛfɔli kɛ tajiko in kan an bɛna an da don kɔnɔ kuma na ko walawala ni ka o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ k'a fɔ ko ni kɔni ye sariya kuraw ye mun taara ka kɛ ni fɛn min kɔni jɛkulu min bilala sen ka tajiko gɛlɛya ye ale kɔni ciw olu ɲɛnabɔli bunakun kan n'o y'a yira k'a fɔ ko bolimafɛn fosi yamaruyalen tɛ bilen ka taa i jɔ tajisow da la k'a fɔ ko ni maa min yera o la ɲangi kɛrɛnkɛrɛnnen ko na ta ka da o kan an bɛna kɔnɔ kuma walawala k'o da aw tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ gawukaw olu fɛ yen nɔ an b'a fɔ ko nin ye kibaruya duman ye bari sabula ka kɛ ni baarasira min bilala sen kan ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko mama yelen an b'a fɔ ko o ye tɔnɔmabɔ kɛ bari sabula ka kɛ ni fɛn min kɔni ye tɛgɛ di ɲɔgɔnma ye UNICEF ale ni fɛn min kɔni diɲɛ wari bonba fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ye baaraw ta ne ka u bila sen kan walasa fɛn min kɔni ye denmisɛnnin fitininw ye olu ka kɛnɛya o ka se ka lasabati cogoya min na ɲɛfɔli sira fɛ an bɛna ninnu de walawala k'u da aw tulo kan aw ye aw bisimila o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni an ka dugu jukɔrɔ nafolow ye olu ka bɔ ka u gɛn an sagoya la an b'a fɔ ko o baara minnu ko olu bɛ sen na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko Mali ye jamana ye min ni a dugu jukɔrɔ nafolo ko o fanga ka bon kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna na an b'a fɔ ko n'i ye dugu jukɔrɔ nafolo ta k'u lajɛ ko a nasuguya ka ca mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min kɔni ye lithium ye o yira anw fɛ yan nɔ k'a yira k'a fɔ ko o baaraw bilaw ɲɛbilaw olu tun bɛ sen na fɛn min kɔni ye o kulubon karila an ka furancɛla fanga ale ɲɛmaa fɛ général Asimi Goita ni a kɛra Bugunikaw olu fɛ yen nɔ an b'a fɔ ko kulubon karili kɔfɛ ko an ka jamana ɲɛmaa ko a ye sigi ka fɔ kɛ ni Buguni laadalatigiw ni Buguni fɛn min kɔni ye dugu ɲɛmaaw ye o hukumu kɔnɔna na min sɔrɔla a bunakun kan an ka jɛni ka a ɲamada o fɛ kɛlɛ ye hakili kɛlɛ de c'est une guerre psychologique a fanba ye hakili de wato ɲa fara ma de ni hakili dɛsɛra don o don i ka maaya banni ko jatigɛ wale kɛlɛ in ala n'u jatigɛ wale a bɛ kɛ ka hadamaden siran k'a siran la a tɛ se ka bɔ ka s'u lafiya hadamaden ni siran dɔ jɔyɔrɔ bɛ dɔgɔya ni siranna i hakili b'a bila ni hakili bila dusukun bila dɔrɔn i farisogo b'a bila kɛlɛ mun don n y'a fɔ n k'a miirila k'a labɛn ka tila k'a bila k'a waleya a ye misiri fɔlɔ min jeni bɔlɔsira y'a minɛ ka mɔgɔ sanuw bɛ yen u y'a minɛ ka jajugu fili ka kumajugu fɔ o bɛɛ ka mɔgɔw jala fili mais ala bɛ jamana in fɛ maliyɛnw ka ɲi u y'a faamuya o de y'a to an se ka nin gɛlɛya in kunbɛn an bɛ ka fɛɛrɛ ɲini ka bɔ a kɔnɔ mais a ma ban hali bi an ka hakili to an yɛrɛ la an ka hakili to an ka jamana na mɔgɔ caman t'a faamuya nin bɛɛ ye ka an na tulonkɛ de k'an na ɲina a gɛlɛyɔrɔ ye sanfɛla nin nin bɛɛ bɛ ka kɛ ka an mɔgɔw la ɲagami ka mɔgɔw hakili wuli mais u bɛɛ ɲɛ bɛ kilali de la u bɛɛ ɲɛ bɛ tomatu la u bɛɛ ɲɛ bɛ bɛri la u bɛɛ ɲɛ bɛ minakari la u bɛɛ ɲɛ bɛ gawo la an ka ɲinɛ o kɔ dɛ o de y'a to an kana sɔn kɛlɛ ka ca an bɛ duguba kɔnɔna la parce que o de kɛ pour que k'an hakili bɔ ninnu kɔ parce que kɛlɛ bɛ ko caman bɛ labɛn yan nin fɛn caman bɛ labɛn yan nin min y'an ɲagami a bɛ kɛ cogo di est-ce que an mɔgɔ to t'u yɛrɛ ma o de jamana tilalen fila ye ala k'an kisi o de la ɲinɛ dɛ fo bɛɛ k'o de faamuya an bɛ janfa minnu na janfa de don pour an ka se ka bɔ kɔnɔ fo an de ka ɲinɛ ɲɔgɔn na de n'an ma ɲinɛ ɲɔgɔn na an bɛ dɔw bɛ jugu ka baara kɛ mɔgɔ de bɛ taa ni taji nalen mɔgɔ de bɛ sa o mugu bila sira la sisan bɛ minɛ ni mɔgɔw ye fo ka jeni o bɛɛ la sisan taji bɛ don n'o taji donna ka na mɔgɔ sara mɔgɔ fɛn kun mɔgɔ jiginna ko min mɔrɔ e b'o ta k'o kumanya i kɛrɛfɛ i sigiɲɔgɔn ma e b'o ta k'o dogo ka t'o feere dagana mɔgɔw ma mais i bɛ ka jugu ka baara de kɛ mais danfara jumɛn b'o ni jatɔlen mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ voilà parce que a bɛ ka laɲini min kɛ e de b'o la sabati tɛ o ko mɔnɛ bɛ k'o de faamuya o la ta tɛna fanga ɲinɛ ɲɔgɔn na parce que ni gɛlɛya nana bi ni ne ye fɛn dɔ sɔrɔ bi gouvernement ne sigiɲɔgɔn ye n bɛ dɔɔnin d'a ma sini ala bɛ ne bɛna taa sɔrɔ o donc n'ale fana sɔrɔ fana bɛ ne la o a bɛ kɛ ten de mais ni ma ne la n'a y'a sɔrɔ a bɛ kɛ cogo di a bɛ kɛ courant ni ɲɔgɔn cɛ donc jamanaden kelen bɛ jamana gɛlɛya la o bɛɛ de bila ni gɛlɛya la o a ka kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ parce que janfa de don an ye ka si ka laɲini kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ka laɲini tɛ jamanaden ka laɲini tɛ
mɔgɔ de bila an ka jamana kan u bila an ka jamana kan u bila an ka jamana parce que ko de nɔfɛ u laɲini dɔ nɔfɛ mun t'an ka laɲini ye donc o de y'a to a ka kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ donc fo mɔgɔw k'a faamuya ni fɛn fɛn bɛ ka k'an ka jamana na nin ten tɛ quoi ten tɛ a labɛnnen don a yɛrɛ bɔlɔlɔsira kan hali n'a ɲuman tɛ u da tɛ mɔgɔ mɛ ni ɲuman kɛra dɔrɔn diɲɛ bɛɛ b'a ta Mali tɛ jamanaden ye dɛ Mali ye jamanaba de Mali ye jamanaba ye kɛwalew la Mali ye jamanaba ye tariku la Mali ye jamanaba ye sɔrɔ la jamanadenw bɛ ka ninnu dɛmɛ nin baara la u k'a dabila n'i m'a dabila ni minɛ i kɛ jatigɛwale mɔgɔ ye dɛ. Anga ministre ɲɛmaa général Abdoulaye Maiga k'a fɔ ko ale ye darajɛ kɛ ka kɛɲɛ ni tajiko gɛlɛya min bɛ an fɛ yen ni wagati kofɔlen na ni a y'o kɛ ni a ka fɛn min kɔni ministre tɔw ye walasa u ka se ka fɛɛrɛ bɛrɛbɛrɛ ni ka o sɔrɔ tajiko gɛlɛya in na jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya bɔda ni ka o sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ ko o darajɛ in kun kan ko o kumana fɛn min kɔni taji mun bɛ bolokɔrɔ ni wagati kofɔlen na ale ni fɛɛrɛ telima minnu ni o bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na walasa fɛn min kɔni jamana kɔnɔdenw ka se ka u ka taga ni ka segin baaraw kɛ u fɛrɛ ma taji u ka se ka sɔrɔ i n'a fɔ kɔrɔlen faba kun bɛ a togoya la cogo min na an b'a fɔ ko o baaraw olu bilala sen ka se ka ɲɛfɔli kɛ ale ni fɛɛrɛw ni ka olu ta ka olu bila o ko bunakun ka o hukumu kelen kɔnɔna na an b'a fɔ ko fɛn min kɔni ye jɛkulu ye o bilalen bɛ sen ka o ko kɔnɔna na ka fɔ ko o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen ko kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni halisa an bɛ to tajiko gɛlɛya ale hukumu kɔnɔna na k'a fɔ ko jɛkulu min ni o bilala sen kan walasa fɛn min kɔni tajiko ko bɛ bunako min kan u ka se ka taa ni ka o fɛsɛfɛsɛ ka o lajɛ lafiya bɔda ani fɛɛrɛ kura u ka se ka sɔrɔ a ko la cogoya min na k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye jɛkulu ye min an ko a ma ko sekujɛ kɛ ni olu ka baara bɛnnen don o ko bunakun kan k'a fɔ ko olu yɛrɛ fana ye kuma ɲɔgɔnya kɛ ni an ka ministre ɲɛmaa ye général Abdoulaye Maiga k'a yira k'a fɔ fɛn min kɔni ye taji minnu ni olu bɛ bolo la an b'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna na ko an ka ministre ɲɛmaa ye foli belebeleba kɛ ka yira k'a fɔ baara minnu ni olu bilalen don sen kan ni jɛkulu kofɔlen ninnu fɛ walasa fɛn min kɔni ye jamana kɔnɔdenw ka se ka taji sɔrɔ u fɛrɛ ma a ka kɛ tilennenya jɛlenya ale ni teliya ni nɔgɔya kɔnɔna na cogoya min na o hukumu kelen kɔnɔna na an b'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye o ɲɔgɔnye sen fɛ ko hakilina kuraw ko olu taara o hakilina tɛ tali kɛ dɔwɛrɛ foyi la maa minnu bɛ yen nɔ an bɛ wagati kofɔlen minɛ ko sisan kabini tajiko gɛlɛyaw daminɛra i mana bɔ ka taa gudɔrɔndaw la i b'a sɔrɔ maaw de kɛn bɛ ka u ka bolimafɛnw ta ni ka u jɔ ni u y'a yira u ka kumaw kɔnɔna na k'a fɔ ko o waleya min ni o bɛ ka kɛ ni wagati kofɔlen na bolimafɛn dɔw bɛ tile caman ni ka o kɛ gudɔrɔndaw la ko a bɛ fɛn min kɔni ye an ka sirabankanaw ka a boli ni ka a gɛlɛya kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna na fɛn min kɔni ye hakilina bɛrɛ ye o taara sekosɛki maaw fɛ k'a yira k'a fɔ ko ni maaw ma sɔrɔla nin baara kofɔlen na k'a fɔ ko taji ka taa i ka fɛn min kɔni ye tajisow la ka t'i kɛ bolimafɛn ni ka taa a jɔ yen nɔ ko o ka dabila ko ni maa min sɔrɔla o baara kofɔlen na k'a fɔ ko ɲangini ko o na ta ka i ka bolimafɛn kɔni ale sɛgɛrɛ barisabula a na taa sariya tigilamaw fɛ ka taa ni a ye yɔrɔ la yɔrɔ min na a tɛna jamana kɔnɔdenw bali u ka taga ni ka segin baaraw la sirabakannaw olu la an b'a fɔ ko o sɔrɔla o fana kunnafoniya kɔnɔ ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ lakana ko o nasiraw fɛ an b'a fɔ ko fɛn min kɔni hakilina taara fɛn min kɔni an ka ɲɛma minnu bɛ Segu mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu dugu kɔnɔna na ni o ye Segu faamaw ye o y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye couvre-feu min ni a tun bɛ sen na Segukaw olu fɛ yen nɔ ko dɔ farala a kuntagala o janya kan ni a bɛ to sen na fo ka taa se décembre kalo tile 3 o ma k'a yira k'a fɔ ko heure minnu ni o ye wagati ye mun fɔlen don couvre-feu ko in na ko o bɛ taa a daminɛ su mana ko nɛgɛ kaɲɛ 23 wagati ani ka taa se fɛn min kɔni dugujɛda nɛgɛ kaɲɛ 5 o wagatiw ma ko o ka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ i siyɔrɔ o la walasa fɛn min kɔni lakanako kɔni o ka se ka sabati cogoya min na ka se ka fɛn min kɔni kɛlɛ kɛ lakanabaliya la Segukaw olu fɛ yen nɔ an b'a fɔ ko o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔna na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Gawukaw olu fɛ yen nɔ nin ye kibaruya duman ye kɛnɛya ko o nasiraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninw olu ka kɛnɛya o ka se ka sabati cogoya min na duw kɔnɔ duguw kɔnɔ an ka togodaw la o hukumu kɔnɔna na baarasira min ni o bilala sen kan san 2017 wagati ni an ko a ma ko mama yelen an b'a fɔ ko o ye a tɔnɔmabɔ baarasira min ni a kɛra ka kɛ ni fɛn min kɔni ye UNICEF ma olu ka dɛmɛ fo ka taa se fɛn min kɔni ye diɲɛ waribonba ni an ko o ma ko Banque mondiale olu mɔgɔw ka dɛmɛ ale ni Claude
Canada ma olu ka dɛmɛ an b'a fɔ ko o baara ninnu lawaleyara k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye mun bɛ tali kɛ ɲɛfɔli sira ka o kɛ fɛn min kɔni ye duw ye walasa denw ka kɛnɛya u ka se ka sabati denw ka lakana fo ka taa se jɛya ɲuman ale ni sindiko ɲuman fɛn min kɔni ye den fitininw ma olu baaraw olu ka se ka bila sen kan an b'a fɔ ko kalo 7 kɔnɔna na ko o baara ye a tɔnɔmabɔ barisabula ko fɛn min kɔni ye kɔkɔrɔdon sira ale ni ɲɛfɔli ni ɲɔgɔn faamuya sira o taara ka o don ma 10,3 ni 800 ɲɔgɔnna o bɔɲɔgɔn o baara ninnu olu taara ka o kɛ baara Soni Alibert fo ka taa se Gunzure yi o ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ ko UNICEF ma olu ka lasigiden minnu tun bɛ yen nɔ ko ani fɛn min kɔni ye Gawo dugu ɲɛmaaw ye u y'a yira u ka kuma kɔnɔna na k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye wulikajɔ belebele ani ni foli belebele ko o bɛ ta ka kɛ nin baara sira in ye barisabula ko fɛn min kɔni ye dugudenw ye u ye u ka wulikajɔ ni ka o bonya k'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ fɛnɛ ka laɲini belebele ye o de ye u ka denmisɛnw ka fɛn min kɔni ye siniɲɛsigi o bɛ se ka sabati cogoya min na ko o sabati cogo jɛlen ɲuman o de ye kɛnɛya o sabatili ye an b'a fɔ ko o sɔrɔla o kunnafoniya kɔnɔ ko walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan o tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ ka kunnafoni kuncɛ ni nin kibaruya ye mun ni a tɛ mɔgɔ nisɔndiya barisabula fɛn min kɔni ye an ka minisiri kɔrɔ ni o ye Umaru Amadu Diko ye ala ye ale ka kalifa ni ka o minɛ la mun kɛra tarata don novembre kalo tile 4 san 2025 ni a kɛra Abidjan Ivoirien olu fɛ yen nɔ ka kɛ ni fɛn min kɔni ye bana kuntagala surun ye an b'a fɔ ko maa don min ni a ka wulikajɔ fun ka bon kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana fɛɛrɛtɔnko siraw fɛ ni o ye politiki siraw ye fo ka taa se baarako nasiraw fɛ ko maa don mun ye a jɔyɔrɔ fa ye kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ko ka kɛ ni a ka tanyali ye ko a bɛ fɛn min kɔni ye tasi belebeleba bila ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye ko ala ka badabada dalen ni ka o nɔgɔya ka kɛ ni an ka kunnafoni disiw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye an b'a fɔ ko nin bɛ dansigi kɛ aw ka kunnafoniyaw la Tamtam TV jabaranin sanfɛ k'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ni aw sɔgɔlen to an na ko aw tɛna fɔ aw jigi kɔ kunnafoniya ko nasiraw fɛ an b'a fɔ ko aw k'an bɛɛ wasala